ayiwa an filɛlibaga cɛ ani muso denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan an b'a fɔ danti foli min na k'aw bisimila Mali kunnafoni point ale jabarani kan bi ni an ka émission Mali daminɛtɔ émission min n'ale kɛrɛnkɛrɛnlen don Mali kunnafoni point kɛ ka se k'a yira aw la k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la émission jumɛn ye an ka fasojɔ ko de ye nin ye ayiwa an balima cɛ ani muso an y'o de fɔ ɲɛna mɔgɔ mɔgɔ ne bɛ se ka dɔ kɛ an ka ba Maliba in kɔnɔ an faso in kɔnɔna na émission in bɛ e concerné mɔgɔ mɔgɔ n'i y'a dɔn k'i bɛ se ka dɔ kɛ Maliba in kɔnɔna na an y'o de fɔ ɲɛna an ka artiste ko foyi yɛrɛ tɛ se ka kɛ ni artiste t'a la donc an ka belebeleba dɔ b'an bolo min sera k'i seko ni damayira kɛ an ka artiste ni ɲɔgɔn cɛla la an tɛna kuma janya an ka belebele b'an yɛrɛ bolo bi an bɛ kuma d'a ma a ka se k'a présenter an ni aw la an ni ɲankuma ni fa aman sɔgɔma i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an lamɛnni jamaw ya. Bon, tout d'abord, mes bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ direction na ka na se animatrice ma animateur réalisateur Ayuba yɛrɛ donc elle ka musique ma bɛɛ fo fɔlɔ en fait je réponds en guise de présentation, je réponds à l'identité de Abdoulaye Haidara. Bon, présentation na mbese ka fɔ ne tɔgɔ Abdoulaye Haidara au ben Haidara Vision. Voilà, je suis manager d'artiste. Voilà, showbiz qu'on a là. OK. Onyana, ayiwa mbalima onyori fo nyana. Beti se ka ke manager de. O yɛrɛ ye sisan ko manager de do. Abdoulaye Haidara. Ne yɛrɛ ne yi tɔgɔ mɛn a bɛ fɔ ko Umusangare ka Haidara. E de y'o ye wa ou bien jumɛn de do Abdoulaye? Bon. Parce que ne yɛrɛ ye Haidara ye mais ali Umusangare ka dɔnkiliw la. Ah bon, n'i y'a ta k'a lajɛ ne ni baw mun cɛ bonya de b'an cɛ an ka di bon et puis a fans club dɔ fana président ye voilà a tɛ ne wele dɔwɛrɛ la den kɔ ne t'a wele dɔwɛrɛ la n ba kɔ mais o ye artisiya ni sira ye voilà comme ne tɔgɔ ni a den tɔgɔ n'a jamu den tɔgɔ ni den jamu a bɛɛ ye kelen ye den tɔgɔ ne tɔgɔ ni jamu différent foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ne wele k'a den ne b'a wele ko n ba voilà o relation de b'an cɛ voilà et puis fans club fana président dɔ ye n ye quoi voilà ni baw mu ka lien bɛ o cogo de la quoi. N y'a faamuya. Haidara an bɛ se k'a dɔn e yɛrɛ ye manager in i y'a daminɛ kabini wagati jumɛn? N y'a daminɛ a mɛnna n bɛ se k'a fɔ c'est fait en 2010 ka yɛlɛ quoi a ka daminɛ la 2010 la voilà n y'a daminɛ ni fans club dayɛlɛli de voilà donc k'an to la ka na artiste bilali daminɛ plateau kan n'a ɲɔgɔnnaw i b'a manager kɔnɔla ka dun voilà comme an bɛna don a tɔ la ka walawala kɔfɛ tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ tɛ se ka kɛ manager ye dɛ a ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn. OK, Haidara ye manager daminɛ kabini 2010 mais an bɛ se k'a dɔn Haidara yɛrɛ kɛra mɔgɔ joli de ka manager i bɛ se k'olu fana n'i bɛ se k'u tigiw tɔgɔw fana fɔ an ɲɛna. Bon ne ka manager la n bɛ artiste damadɔ f'i ye sinon ne artiste bɛɛ ka manager ye. Artiste bɛɛ ka manager. Voilà an bɛ ko manager général parce que mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ sɔgɔsɔgɔ micro la ne ka dɛmɛ bɛ se ka s'i ma. Yeah, lancement sera kan voilà et réseaux sociaux b'o la radio b'o la télé b'o la o ye lancement sera ne ka dɛmɛ bɛ se ka s'i ma tant que artiste kɔni k'i bɛ sɔgɔsɔgɔ micro la ne ka dɛmɛ bɛ se ka s'i ma donc o la an tɛ jate comme i tɛ se k'an ta k'a fɔ k'i b'an kɛ mɔgɔ kelen ka manager ye i b'an kɛ artiste bɛɛ ka manager de an b'o cogo de la an ka artiste dɔ bɛ yen a tɛmɛna yan plateau kan anu bebe Kulubali ale bɛ Jarabi ani Alu Sagare fitiri ka ɲɔgɔn fɛ wala Jarabi a yɛrɛ tɛmɛra plateau kan
bon ale ka manager ye ya Traoré o ka manager ye aka artiste ka ca même nga artiste wɛrɛ bɛ yen ne ko min t'a dɔn a la bi an tɛ tila bi voilà et puis ni artiste bɛɛ ka di voilà o ɲɛna mais an bɛ se k'a dɔn i bɛ ka manager kɔnɔ i b'i ka artiste i b'u dɛmɛ cogoya fasugu jumɛn na bon n ko n t'a dɔn a yɔrɔ la mais n bɛ segin a yɔrɔ kan k'i lafaamuya a yɔrɔ la dɔɔni ne ka manager kɔnɔ la ne bɛ artiste dɛmɛ cogo min o ye n ka base ye réseaux sociaux ye parce que n'i y'a mɛn ko artiste ni artiste mana kɛ cogo cogo n'a ma réseaux sociaux minɛ dɔrɔn a ma tila donc f'a ka kɛ réseaux sociaux kɛbaga dɔ ye c'est-à-dire a ka ko matarafabaga ye quoi donc ne bɛ artiste dɛmɛ réseaux sociaux fɛ n b'a dɛmɛ radio fɛ voilà comme télé fana b'a la donc ninnu bɛɛ artiste dɛmɛ sira ye comme club fana b'a la u ka fans club voilà ninnu bɛɛ artiste dɛmɛ sira ye n bɛ se ka artiste dɛmɛ sira minnu fɛ teliya la a bɛ se ka lakodɔn teliya la cogo min ninnu y'o sira telimanba ye i n'a fɔ Mali kunnafoni TV n'a ye mɔgɔ min ta diɲɛmɔgɔ dɔ na o tɛ tiɲɛ ye voilà o n'a ɲɔgɔnnaw caman o ye tiɲɛ yɛrɛ de ok o ɲɛna ala k'i bolo mɛn i ka baara la amina yarabi ala k'i n'u kan bɛn amina Abdoulaye baara o baara gɛlɛya b'a kɔnɔna na nɔgɔya b'a kɔnɔna na Abdoulaye n'a ka artistes cɛ Abdoulaye yɛrɛ ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔna na bon n bɛ se k'a fɔ n ye gɛlɛya sɔrɔ a la n bɛ se k'a fɔ n ye gɛlɛya sɔrɔ a la parce que i b'a dɔn artiste ninnu filɛ nin ye bɛɛ t'a dɔn ye i b'i yɛrɛ faga dɔw ye o t'a dɔn ye i bɛ club dayɛlɛ ka di dɔw ma i b'u la lancer i b'u kɛ diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ kule n'u ye o bɛ tɔgɔ sɔrɔ o bɛ taa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ o bɛɛ bɛ kɛ sababu la mais i bɛ tila ka dɔw wele u tɛ appel ta tiɲɛna o ma ɲi nɔ tiɲɛna o ye gɛlɛya ye n ye mun sɔrɔ artiste dɛmɛ kɔnɔna la mais komi ne ka dɛmɛ fana en général ne t'a kɛ nata kama ne ka dɛmɛ ne b'a kɛ ala de kama fi sabilillahi ne bɛ ɲɛ artiste ma o cogo la ka sababu kɛ n ye dɔnkili n y'a kanu quoi n yɛrɛ de ni ko ye musique kanu donc ne ma nin ye k'i bɛ dɔnkilida sira kan ne yɛrɛ ma k'a kɛbaga ye mais ne y'a mɛn ko dɔnkilidala filɛ ne bɛ se wa quoi ne bɛ n seko kɛ dɔnkilidala ye o cogo la sinon vraiment a dɔw bɛ yara kojugu i yɛrɛ bɛ club dayɛlɛ ka di dɔw ma dɔw tɛ sɔn ka kuma bon o bɛɛ yɛrɛ baya ye i bɛ dɔw wele n'u y'i ka appel normalement u kan k'i wele mais dɔw bɛ yen u b'i ka appel non seulement u t'i wele u t'i ka appel ta u tɛ segin k'i yɛrɛ appel o bɛɛ voilà o bɛɛ ko min bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ baara kɔnɔna la bon n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ artiste kunda kojugu i bɛ artiste min dɛmɛ 100% na k'a b'a dɔn i a man ca quoi i kɔni i b'a dɔn dɛmɛ ten ala kama baara komi o tɛ tiɲɛ quoi a kɛra cogo cogo i bɛ se ka bɛn ni jɔn kunnandi dɔw ye i bɛ se ka bɛn ni mɔgɔ ye minnu bɛ se ka i fɛn dɔn minnu bɛ se k'a dɔn i ye quoi sinon a bɛɛ tɛ quoi kɛmɛ sara la i bɛ taa sɔrɔ 5 de b'a dɔn i ye kɛmɛ sara la 5 de b'a dɔn i ye voilà an ka baara kɔnɔna la o degun b'an kan a degun b'an kan kosɛbɛ a degun b'an kan yɛrɛ aw yɛrɛ tulo b'a la dɛ aw ka se ka aw changer cogoya min na pour que aw n'a ka manager u bɛ se ka bɛn cogoya min na nin ma ɲi nɔ baara kɔnɔna na dɛ ok Abdoulaye n'a y'a faamuya sisan o ye aw ka degun ye sisan aw ka i ka artiste u n'u ka client cɛ bɛ cogoya jumɛn na sisan bon artiste ni client cɛ la a ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que en général n'i ye artiste wele artiste b'a fɔ k'i ye manager de wele bon n'i ye manager wele sisan manager de bɛ prix f'i ye bon a ka bɛn a bɛ bɛn ni prix ne kan bon ne ka artiste bɛ taa a bɛ t'i ka ɲɛnajɛ kɛ bon a b'a kɛ nin wari hakɛ in na bon n'i y'o de fɔ client fana ye o b'o fana tɛrɛmɛ k'a sɔrɔ fɛn min don a man ka tɛrɛmɛ n'i y'a ta k'a lajɛ ka tile kuru ban et puis fɔlikɛlaw de bɛ yen bon fɔlikɛla minnu bɛ k'a fɛ olu bɛɛ ye wari ɲinina ye
o bɛɛ b'u ka nasɔngɔ de ɲini a la o bɛ denbaya de balo a la ni artiste ko e ma misali la ni artiste ko e ma ko 40,000 e ko non ko fo 20,000 i y'a tɔɲɔ donc fo client ko yɔrɔ de ye voilà donc o degunba bɛ kɛ artiste kan a degun bɛ artiste sɔrɔ a bɛ manager fana sɔrɔ parce que ni artiste ma fɛn sɔrɔ manager kɔni kuma t'a la voilà ayiwa client a fana k'a lajɛ a ka se ka changer cogoya min na parce que dɔnkilida filɛ a ma nɔgɔn sɛgɛn b'a la fɔlikɛlaw fana bɛ sɛgɛn aw b'a lajɛ aw bɛ se ka bɛn a na cogoya min na k'a sɔrɔ aw ma don u kunna u fana ma don aw kunna ayiwa parce que n'i ye studio wari yɛrɛ ta k'a lajɛ c'est trop n'a fɔra k'i ka taa son bɔ 10,000 dɔ dɔw yɛrɛ n'i ko k'i b'a clipper à peu près 500,000 800,000 dɔw yɛrɛ la bɛ taa fo 1 million na n'a fɔra e ka t'o don dɔnkili la e ka taa ɲɛnajɛ kɛ maɲumanko la ça fait mal voilà n bɛ k'o fɛ k'o fara kuma kan a ma nɔgɔn kɔni ayiwa Abdoulaye gɛlɛya o gɛlɛya nɔgɔya b'a kɔnɔna na i ye nɔgɔya minnu fana sɔrɔ a la i bɛ se k'olu i da don dɔ la k'o fana fɔ an ɲɛna bon n y'a fɔ cogo min ko mana kɛ cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ kelen-kelenninw b'a la minnu ka ɲi voilà donc mɔgɔ bɛ mɔgɔ la yɛrɛ o misali la n bɛ baw Tunkara n b'a fɔ nin yɔrɔ la Garanzɛr n b'a fɔ nin yɔrɔ la a yɛrɛ tɛmɛna plateau kan voilà bon tiɲɛ na ne y'a gan ne kɔni ma se baw ma fɔlɔ n ka degun dɔ la k'a m'a ɲɛnabɔ o tɛ kɛ baw yɛrɛ ne ka degun ye k'a ka degun ye quoi c'est à dire ne mana fɛn fɔ baw ye a b'a kɛ ne tɛ baw wele ka taa yɔrɔ la k'a bɛ ban ka taa yen ne mana fɛn fɛn fɔ a ye a b'a kɛ nafolo ko sira fara ko wɛrɛ kan an bɛna taa sira o sira fɛ ne ye fɛn fɛn fɔ baw ye b'a kɛ ka s'a dan na voilà baw ye misali ye artiste la komi bebe fana bɛ taa nu bebe ale fana b'o cogo la voilà n bɛ se ka artiste minnu fɔ n bɛ misali ta minnu kan quoi voilà ko tɛ wuli fiyewu ninnu b'o la quoi ani la diva yɛrɛ ayiwa o musakari ne ɲinɛna n ba kan a ba ye u kana bɔ Abdoulaye jigi kɔrɔ wagati si n'a ko a mago b'aw la aw ka se k'a dɛmɛ ka se k'a mago ɲɛnabɔ cogoya min na an b'o fɔ ye k'aw to fɔ aw yɛrɛ sigiyɔrɔ la ni ayiwa Abdoulaye an bɛ tɛmɛ ni an ka question ye Abdoulaye ka baara kɔnɔna na i ni artiste aw tɛ kɛlɛ t'i ni mɔgɔ cɛ kɛlɛ foyi tɛ ne ni artiste cɛ ni artiste bɛɛ ka di alhamdulillah minnu wulilen don ani minnu ma wuli a bɛɛ mais Abdoulaye i ɲɛ b'a la ko a ma nɔgɔya quoi artiste yɛrɛ dama bɛ keleya ɲɔgɔn na mais n'a fɔra ko e ye dɔ ka manager i ye dɔ fana ka manager u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ mankan don ni ɲɔgɔn cɛla la e yɛrɛ ma deli k'o fɛn ma fɔlɔ ko mɔgɔ ni mɔgɔ kɛlɛ la parce que ko Abdoulaye ye n ka manager a ye n ka manager ayi bon komi ne ka fɛn fana manager fana kɔnɔya la n b'a ko kɛcogo dɔn nka n kan ka kɛ kɛcogo min na n b'a dɔn i bɛ taa sɔrɔ sisan exemple ta n baw Tunkara filɛ nin ye n baw Tunkara ka fans club bɛ ne bolo o musakari ta bɛ ne bolo mais i bɛ taa sɔrɔ o mɔgɔw si tɛ kelen ye n baw ka mɔgɔw b'a d'a ma o ka mɔgɔw b'a d'a ma Safi ka mɔgɔw b'a d'a ma Bikini ka mɔgɔw b'a d'a ma a bɛ taa o cogo de la quoi i bɛ taa sɔrɔ a si mɔgɔ tɛ kelen ye a si tɛ kelen ye o la si tɛ ɲɔgɔn ye sɔrɔ kuma tɛ ko aw mankan min don aw ni ɲɔgɔn cɛ voilà u tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o sira fɛ quoi mais publication na ani u ka plateau ko ni fɛn k'o la n bɛ n seko k'o la quoi ma foli ni tanu ye o ko la mais sisan ni ne bɛ Umu Sangare ka club la ni ne bɛ fɛ ka bɔ o la ko n bɛ taa don baw ka club la est-ce que o bɛ diya Abdoulaye ye bon ne tɛ jɛn n'a ye e tɛ jɛn n'a ye ayi ne tɛ jɛn n'a ye i bɛ mun na i bɛ t'o de la i bɛ min na i bɛ t'o de la voilà n'i bɛ bɔ la dɔrɔn i bɛ bɔ i tɛ don a si la i tɛ ne ni n ka artiste kun ka di ɲɔgɔn na dɛ kuma t'a la
o kai no yɛrɛ di Abdoulaye ala k'i bolo mɛn i ka baara la amina ayiwa an lamɛnni jama an y'o de fɔ ɲɛna hali bi aw connectelen to Mali kunnafoni .net la fasojɔ ko la an k'an fasojɔ ani fasojɔla dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo bi aw sigi a bɛna kuma kɛrɛnkɛrɛnlen dama dama dɔrɔn de fɔ aw ɲɛna aw bɛ se ka nimisa ani nimisi wasa sɔrɔ a la cogoya min na Abdoulaye ne yɛrɛ bɛ e ɲininka i ni ka artiste yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ tɛ tugun dɛ fɛn jumɛn ne man di Abdoulaye yɛrɛ ye mun man di ne ye o ye artiste ka yɛrɛ bonya ne t'o de fɛ quoi yɛrɛ bonya voilà parce que artiste mana yɛrɛ bonya dɔrɔn a tɛ ɲa quoi parce que artiste yɛrɛ man tɛ k'i yɛrɛ bonya i ka manager ma n'i y'a mɛn artiste fan de don n'i y'a mɛn artiste parce que artiste ka vie artistique yɛrɛ a bɛ manager de bolo quoi mɔgɔ min b'a to manager la est-ce que o b'a to fan na parce que fanu fana bɛ jateminɛ de o ni fanu y'a ye i bɛ k'i comporter cogo min ka ɲɛsin u ma o fana bɛ minɛ o minɛ cogo de la o artiste dɔw bɛ yen u ka club bɛ kɛ yen u tɛ réagi u tɛ réaction fosi kɛ i bɛ taa sɔrɔ u ka club bɛ taa jɔ fo mɔgɔ bɛ t'i jɔ fo mɔgɔ 200 dɔ la mais n'u ka concert bɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 10 de bɛ yen ou bien mɔgɔ 20 mun de b'o kɛ e y'i yɛrɛ yada e tɛ kuma groupe la i tɛ fosi kɛ groupe la dɔw bɛ na a bɛ photo bila dɔrɔn u bɛ tɛmɛ o yɛrɛ ma nɔgɔ n'a ma ɲɛ ko groupe kɛra la ni e tɔgɔ kɔni e de kan ka bɔ ka to ka animer voilà o ye dɔ ye puis n'u bɛ vidéo kɛ kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ dɔ ka anniversaire bɛ yen u bɛ vidéo kɛ dɔ ye u t'a kɛ dɔ ye u bɛ parti pris kɛ membre ni ɲɔgɔn cɛ groupe ladenw ni ɲɔgɔn cɛ bon ninnu bɛɛ ye ko ye mun man ka kɛ et puis n bɛ ka mun fɔ fana fo ka yɛrɛ in de dabila artiste i mana kɛ cogo cogo n'i welela quoi mɔgɔ t'i wele i welebaga i t'o sara sɔrɔ sa a bɛ ka crédit k'a kun k'i wele e m'a ka crédit k'a kun a yɛrɛ de y'a bɔ a yɛrɛ la ka crédit k'a kun k'i wele ne hakili la o ye kanu de o i tɛna sara ko parce que k'a ye wele o a y'i wele i taara a bɛna mun f'i ye a dɔw la a bɛ se ka marché lase ma a dɔw la a bɛ se ka conseil d'i ma n'i ye baara kɛ ni conseil ye i bɛ taa ɲɛfɛ mais dɔw bɛ wele u ka bon u yɛrɛ bolo kojugu u tɛ appel ta u tɛ rappeler n'i y'a mɛn artiste fan de don n'i y'a mɛn artiste fan de don dɛ fan de bɛ artiste kɛ artiste ye i kelen ka taa dɔnkili da kɛ mɔgɔ kana don mɔgɔ si kana biye ta a ka don an b'a lajɛ a bɛ kɛ cogo min o ma nɔgɔ o ma nɔgɔ dɛ an b'a lajɛ n'a labanna cogo min an b'o lakali ɲɔgɔn ye o ye tiɲɛ ye o kɔrɔ b'a jira i bɛ fanu de kama o ye tiɲɛ ye bon artiste fɛn fɛn bɛ ka bɔ a yɛrɛ bolo ne t'a si fo nin yɔrɔ la tiɲɛna a ye bonya dabila dɛ mɔgɔ yɛrɛ n'i ka manager cɛ bonya ma ɲi nɔ i n'a ni ɲɔgɔn cɛ i mana kɛ cogo cogo i ma jigin i ka fanu ye o de ka ɲi nɔ mais Abdoulaye ne bɛ fɛ k'i ɲininka club in kɔnɔna na sisan club ladenw de yɛrɛ de bɛ wele k'a fɔ e ɲɛna ko artiste bɛ nin kɛ ko a man d'u ye wa ou bien e yɛrɛ de b'a jate minɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ ko artiste bɛ kɛ nin kɛ k'a man d'a ka club ladenw ye a bon o bɛ dɔn cogo min ko dɔw bɛ yen hali ni mɔgɔ m'a fɔ i kan ka jateminɛ k'a la quoi et parce que n y'a mun fɔ n bɛ segin o kelen de kan n y'a fɔ par exemple e ka fan ye 200 ye e y'a concert kɛra fan 20 de yera o kɔrɔ b'a jira jogo dɔ de b'i la mun man ɲi o b'a jira i bɛ ka kɛwale dɔ de kɛ mun bɛ k'i kanubagaw tɔɔrɔ n'o kɛra o tɛ ye o ne bolo ko club mɔgɔw yɛrɛ de bɛ Abdoulaye wele k'a fɔ ko an ka artiste de bɛ ka nin kɛ an na n y'a faamuya yɛrɛ bonya dɔw b'a wele dɔw bɛ n wele dɔw b'a ɲɛfɔ n ye mais dɔw bɛ yen sani n b'a dɔn activité kɛcogo de la quoi ni activité kɛra sisan mɔgɔ hakɛ min kan ka ye ni ye nombre ta k'a lajɛ ka tila ka taa ye nombre min yera o ka dɔgɔ i b'a faamuya yen de k'a fɔ ko dɔ bɛ artiste la mun man ɲi quoi parce que fan tɛ ban artiste la ten quoi a bɛ jogo dɔ de ye artiste la n'o bɛ goya n'o b'a to n'a tɛ ye kɛnɛ kan tiɲɛna o ma ɲi nɔ yɛrɛ bonya o ma ɲi nɔ foyi la o yɛrɛ bonya in dɛ o de bɛ ka caman mago sa dɔw yɛrɛ bɛ yen u ma sanga yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ mais i mana bali k'u wele k'u ka n'i ka podium kɛnɛ kan ou bien k'u wele plateau kan i b'a ye dɔw bɛ kɛ lɛna a ye nɔgɔ temps tɛ ne bolo semaine nata di yan ou a bɛ taa ni nata di yan mais ça c'est pas normal dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ sanga sɔrɔ i ɲɛna u ka sanga yɛrɛ ma taa yɔrɔ la han i b'u wele ka tigɛ kɛnɛ kan bon caché e bɛ caché ko kuma jumɛn fɔ mun caché e yɛrɛ ye sanga sɔrɔ fɔlɔ wa i n'i ka tɔgɔtigiya bɛɛ i tɛ mun sanga de bɔ mais n'i ye mun sanga de wele a b'a ta o ka ɲi nɔ foli ka di Umu Sangare fana ma k'a to fɔ a sigiyɔrɔ la
Abdoulaye an bɔra waati min na an ma bɔ a la an b'a kɔnɔ halisa coronavirus vraiment Abdoulaye coronavirus a ye dekun jumɛn se e ka artiste ma ka baara kɔnɔna na tiɲɛna ni ne coronavirus ko kuma mɛ ne ja bɛ tigɛ de tiɲɛna fɛn ya bana a ma na ɲuman kama parce que hali k'a dan activité caman bɔra a ma a sababu bɛɛ ye coronavirus ye o misaliya ye jumɛn Bigini ka concert kun ka kɛ le 8 janvier sinima babɛn b'a la an mɔgɔ y'a yira fɛn mɔgɔw y'a yira fanga y'a yira ko mɔgɔ kana taa ka tɛmɛ mɔgɔ 50 kan mɔgɔ min dun kan ka don sinima babɛn b'a kɔnɔ mɔgɔ 100 yirikaw de don i bɛ se ka jate ka taa mɔgɔ 1000 na yɛrɛ n'a fɔra ko mɔgɔ 50 ka don o la ko coronavirus wala a bɔra a ma ka sababu kɛ coronavirus ko ye o joli kɛra événement yɔrɔ joli bɛ yen ni événement bɛ k'a la n'a tɛ k'a kɛ bilen hali jeliw tɛ se ka sumu kɛ bilen u bɛ siran n'i ye sumu kɛ i bɛ to sumu la u bɛ n'i ka bafuli cɛ ka taa n'a ye a fana ma dabɔ o kama dɛ a ma dabɔ o kama tiɲɛna o degun n'o tɔɔrɔ o bɛ ka caman sɔrɔ surtout minnu ka baara yɛrɛ bɛnnen don parce que artiste caman bɛ yen nɔ dɔw ka baara bɛɛ ye dɔnkilida de baara wɛrɛ t'u la u ka baara bɛɛ ye misiki dɔrɔn de bon ni e y'o ka événement tigɛ o la i y'o tɔɲɔ dɛ i y'o tɔɲɔ parce que u bɛ taa sumu min kɛ n'u tɛ ka se ka sumu kɛ bilen u bɛ taa se boîte minnu kɔnɔ mɔgɔ kana tɛmɛ 50 kan u bɛ mun de sɔrɔ mais o fait que gouvernement fana ka ko dɔ de kɛ voilà artiste ye quoi parce que ne y'a jateminɛ culture jatelen tɛ an ka fama bolo quoi o tɛ ka culture jate mais n'i y'a ta k'a lajɛ art de bɛ ka Mali tɔgɔ lase yɔrɔ la a tɔgɔ ma se yɔrɔ min na art bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ Mali ye bi Oumou Sangaré ye bi NGO bɛɛ b'a dɔn NU bɛɛ b'a dɔn voilà i t'i miiri yɔrɔ la a tɔgɔ ma se yɔrɔ min na voilà donc et puis a ye Mali lase yɔrɔ la mɔgɔ sigilen tɛ ne Mali bi tɔgɔ bɛ se yɔrɔ la a y'a lase yen bɛɛ dɔw bɛ yen u tɛ Mali président dɔw yɛrɛ mais ni Oumou Sangaré f'u ye u b'o dɔn bravo voilà. Abdoulaye artiste denmisɛnninw u ka mankanw ka ca u ka kɛlɛw ka ca sisan kumakan jumɛn bɛ Abdoulaye fɛ k'a f'u ɲɛna pour que u bɛ se ka bɛn cogoya min na bon artiste ninnu ne kɔni bolo ka mɔgɔ n'i ye ko ko kɛ i b'i yɛrɛ ye quoi parce que i bɛ denmisɛnnin de ladi quoi bon minnu yɛrɛ dama bɛ kɛlɛ la ta o si tɛ denmisɛnnin ye o bɛɛ bɛ ko kalama donc n'a ye kɛlɛ o kan ka jateminɛ u ka faniw lajɛ u ka segin u yɛrɛ ma dɔɔnin u ka yɛrɛ bonya ni ɲɔgɔn tɔgɔcɛ ni ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ dabila parce que n'olu ma jɛ ka ɲɔgɔn minɛ n t'a dɔn a bɛ taa ɲɛfɛ cogo min a ko ala ka taa ɲɛfɛ aw ma kɛ kelen ye n'a ma kɛ kelen ye aw bɛ taa ɲɛfɛ cogo di a bɛ taa ɲɛfɛ taacogo t'a la donc fo artiste k'o jateminɛ o yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o ka c'est toujours ka bɛn nati quoi voilà donc kɛlɛ in tɛ fosi ye quoi diɲɛ in filɛ an tɛ yɔrɔ tɛ quoi i mana kɛ cogo cogo i bɛ laban dugu jukɔrɔ i n'i ka yara i mana yara cogo cogo i bɛ laban dugu jukɔrɔ donc o k'o yɔrɔ jateminɛ donc k'a dɔn ko saya b'u ɲɛ quoi u ka sabali u k'u tigɛ da u dusu kan u ka segin bɛn na quoi ayiwa Mali artiste a bɛ kɔrɔbalen a n'a denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen an ka belebele ko k'aw ka bɛn aw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma aw ka se ka an ka faso in jɔ cogoya min na parce que aw de ye an ɲɛ jɔyɔrɔ ye an mana ta yɔrɔ yɔrɔ Mali de bɛ fɔ aw la k'aw ka se ka bɛn pour que an ka ba Maliba a bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na kɛlɛ ka bɔ a kɔnɔna na aw yɛrɛ artiste ni ɲɔgɔn cɛla la ayiwa Abdoulaye komi an ka jɛmukan a bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma Abdoulaye fɛn jumɛn de ka di e yɛrɛ ye a bɛ se ka kɛ dumuni a bɛ se ka kɛ fɛn jumɛn ka di Abdoulaye yɛrɛ ye dans la vie bon ne ka ko la ne bɛ fɛn fɛn ni fɛn bɛɛ i b'o dɔn o ye kɛnɛya dɔrɔn de kɛnɛya ani si ni kɛnɛya ni fila b'i bolo ni b'i bolo jɛ b'i bolo awɔ o ye belebeleba ye
ala ma ala ka sini kɛnɛ di Abdoulaye ma ayiwa Abdoulaye makan laban jumɛn b'i bolo k'a fɔ an n'an filɛli jamaw ye ani ka artisiw ye bon kuma ka laban bɛ ne bolo ne bɛ bɛɛ lajɛlen fo voilà n'i y'a mɛn jɔn kunnandi sababu ɲuman n bɛ Ayuba fo courage b'a la kosɛbɛ a tɛmɛna ka di voilà a ka réalisateur manden minnu bɛ yan donc n b'olu fo foli bɛ ta ka ɲɛsin ma n bɛ n yɛrɛ woloba fo Madame Sall k'an fa Abdoulaye Haidara ka foli laban ni Baw Tunkara ani Umu Sangare u bɛɛ tulo bɛ foli la ani Mama Nuru n ka foli bɛ da ninnu bɛɛ ma bɛɛ lajɛlen tulo bɛ foli la n ma ɲinɛ ka RK musique kɔ RK musique a yɛrɛ tulo bɛ foli la voilà ok ayiwa Abdoulaye ni an ka jamukan kun cɛtɔla ye an lamɛn jamaw an y'o de fɔ ɲɛna n min y'a ka se ka fasojɔlaw de ɲini kanu k'o présenter o la k'u bɛ ka faso jɔ cogoya min na bɛɛ ni keleya ye cogoya min na ka se ka na k'o ɲɛfɔ aw ɲɛna k'a yira la k'a fɔ k'an ka ba Maliba in k'an faso de don bɛɛ ka se k'i seko k'a la an b'o de fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛɛ wagati wɛrɛ